ye kalkal ki to warti ma ke do ja fo woni na so ko Mama bana mutani shinda Ami Ori chat la ada fo ko melege de jora de kula Neto ke sura de bala ko ma jere ne ku ko na ko la si jalo ina la biere ama fanta bide tana fe ba bila wara ko doni ta ku graças de ele que se vai guardar ba yo de ni ba di guardar so na fa no ta na de ko le e ko ko ne ga tu ga donda basa e va no guardar ba pusa tu ga donda basa na ni de ga interesse na folo ni ya le ga kuma che ne do fo ita ni ya be wa ti la mo pra bro tu ko no do ni ya e girle ma be bela se ko ra mo ko ga re yo na ga ko ga ko ga na ko ba bi debure yere debure Satan, iba dɔn min don wa? Komi ne kun tɛ fɛ k'a fɔ bɛn siɲɛna. Kuma kɔrɔfɔli kuma tɛ dɛ mais komi n'a ma ɲa Saka de an bɛ kɔrɔkɛkɔrɔba ye. An tɛ fɛɛrɛ kɛ ka muso dɔ ɲini Saka ye wa? Ne kɔni hakilina y'o de ye n'ale ye muso sɔrɔ sisan o bɛ kɛ du kɔnɔ o bɛ hali ye ou bien grand sœur. Magareo. Ne ye muso ɲini ka di Saka ma o. I bɛ taa siri bin na so bɛ n'a balo de yan ni tɛ e t'i yɛrɛ kun bɔ problème na an bɛ ba ka wariko dɔ doniko la o an ma s'o kɔrɔ e bɛna muso ɲini k'e b'o di Saka ma ko fɛn o kumana o e hakili tɛ baara kɛ dɛ e ma o de t'a dɔn e bɛ vie cogoya min na e t'a dɔn e bɛ vie cogoya min na quoi musomanin de tɛ kɛ espérance foyi t'i la. Kage ni fana dɔrɔn ni kamele 400 di ma dɔrɔn o y'a k'i datugulen bon grand sœur ne fana bɛ k'a fɔ ni Saka ye muso ta sisan o bɛ hali kɛ so kɔnɔ o bɛ komisɛnniw kɛ an bɛɛ filɛ tan ou bien e yɛrɛ tɛ sɔn baara ma yɛrɛ a furula d'a ma n'o nana sisan hali o tɛ ga kɔni ta an mana na an tɛna dumuni kɛ ka don k'a na n'i ko ten ne fila tɛ don a la Sawa. Ma mun de bɛ yen? Mun de kɛra? Sura ne y'i wele fɔ appel siɲɛ joli ma ne ka appel kɛ. Sabali sa ne m'a nin kuma kɛ na ko nin e ka sabali ne b'e deli e ka taa so komi grand sœur de bɛ yan an tila Ok, n y'a faamu. e dimina? N dimina kɛ. Kana deli sa. Ne sura bɛɛ kɛ k'e wele man ka appel ta mun de tun bɛ yen? I ka nin ka ɲi ta sa n bɛ tila ka kuma i fɛ yan. Tila i k'an sɔrɔ. So wa? Ya alhamdulillah. Grand sœur ba do ala ko tere cin yere di kadine grand sœur. Ite ka dara na ji guruguru ni na ga bi shi da fara ni baye ni tege ta de akana ku se dem bi ku na bwa. Grand sœur ni go ni kadine de al ni baya tege ta ya no ba ti siga ne ga kamin ci ba yere ta na dum kan ga fere de na ni wari be to moya. Ne ha ce kadine grand sœur ne ya fi ya men ga kadine. Min ceka dege nani cece mi sa présenter ça ni bla woroni dege bay abini grand sœur ni ba be ko ci ne la kana ki prendre ya le de du kadine grand sœur e de kan ani di mane jani ko la de di am ko ale de ko ni kadine grand sœur ni bi de mece ko mo ten ci ko arate mo ko buye ana nan ga fili ka amane fo ate mo ko buye grand sœur a juto ro la sa me yere ba do ne a fi ni de kadine grand sœur keleni ni mon de kadine re ni be fe fe yo ko ke ni ko ni de kadine tanye fe ti ko no
a hakili de bɔra sinɔn a kun b'i fo. Anglais. Bah, ça va? Ça va. Baasi foyi tɛ yen. Ouais. Ne ma dɔn yɔrɔ dɔ in dɛ. Awɔ, I tɛ ne dɔn. Nka ci dɔ de bɛ n bolo ka ɲɛfɔ mɔgɔ dɔ ye. Ok. Taa n ka sigi la ta. I sigi. Ça va? Ça va, alhamdulillah. I yɛrɛ don. Tɔɔrɔ se. An ka dukɔnɔmɔgɔ bɛɛ bɔlen don. Ne yɛrɛ dɔrɔn de bɛ yan cɛ. An fa bɛɛ bɔlen don cɛ. Ok, n'i y'a ye n sera yan bi, a ma juguya. O don ne ni denni dɔ de ɲɔgɔn. Cɛnni yɛrɛ la, a ka kow kɛcogo diyara n ye. Donc n kumana a fɛ, nka an ma se ka ɲɔgɔn faamuya kuma la. Mais n yɛrɛ ka jateminɛw, n y'a ye k'a fɔ a bɛ bɔ yan du kɔnɔna de la. O de kama bi n nana yan, n'o y'a sɔrɔ n bɛ se ka cogoya dɔn a la. Ne fa, tiɲɛ na denni kabini ne n'a ye ɲɔgɔn ye. A ka ko bɛɛ lajɛlen de ne marqué. N t'a dɔn n bɛ sanfɛ wa, n sigilen don wa n t'a dɔn. N bɛ se ka denni sɔrɔ cogo min k'a kɛ furumuso yɛrɛ ye. A denni a bɛ cogo di? Mɔgɔ kolomamisɛn don, a kolo ka misɛn, a nunkala ka jan. Ouais, n y'a faamuya. Rose de don, Rose. Voilà. Donc ne ko n nana ne ma na kulonkɛ la. Tiɲɛ yɛrɛ la, n'a ka furu nafolo bɛ bɛn fɛn o fɛn ma, ne pɛrɛnnen don o kama. N ka cɛ, cɛ Rose don. N y'a dɔn ko cɛ Rose dun ka ko ma nɔgɔn dɛ. Rose ka ko ka gɛlɛn. Mais a mana kɛ cogo o cogo, ne bɛ solution ɲini a la. Parce que ne yɛrɛ filɛ nin ye, ni ne yɛrɛ y'a ye ko cɛ jarabi la, ne b'a bila n yɛrɛ ka minɛn de kɔnɔna na. Tiɲɛ yɛrɛ la, n'i y'o kɛ o bɛ diya n ye kojugu. Komi a bolo don. Baasi t'a la, n y'a mɛn. Ne kɔni bɛ ka min fɔ, n bɛ sɛbɛn de la, n tɛ kulonkɛ la dɛ. Problème foyi t'a la. Ni kulonkɛ don, ne tun tɛ se yan. Problème foyi t'a la, i bɛ taa ka na. Mais yanni i ka na, n bɛ kuma a fɛ quoi. I y'a mɛn. Ok, n y'a faamuya. Ne bɛ siran ɲɛ. Awɔ. N'a nana n bɛ kuma a fɛ. Baasi t'a la, a bɛ diya n ye. Awɔ, i bɛ se ka taa, i bɛ taa kɔfɛ, i bɛ segin ka na. I y'a mɛn. Foyi t'a la, n'Ala I y'a mɛn. sɔnna. I tɔgɔ? Ne tɔgɔ ye Sara. Sara. Awɔ. E yɛrɛ dun? Ne ye Sɛki. Sɛki. Awɔ. Ok, Sɛki a diyara n ye. Baasi t'a la, n bɛ siran ɲɛ. Awɔ. Vraiment n'a ɲɛnabɔra a bɛ diya n ye kojugu. Ok, problème foyi t'a la. N bɛ na kɔfɛ. Awɔ, n b'i bila da la, ouais. Ok, problème t'a la. Bani sɔgɔma. Bani sɔgɔma. An b'a ni sɔgɔma. Buwa, e ka bi laminani cogo fana dɛ. O tuma mun de b'i la bi? Wariko de bɛ na. A bɛ waati joli bɔ bi ne y'a fɔ a yɛrɛ k'a ka wari ɲini ka na di ne ma. A deni bɛ cɛ ma dɔrɔmɛ kelen di yan. Buwa, e fɛnɛ sa, e b'a dɔn ne lagare di kan k'a bɛn ne ma dɔɔni dɔɔni, ne ye denmisɛnnin de. Ne yɛrɛ kun na ni fɔ sɔgɔmada in na o de la. Kabini i ye wariko kuma fɔ ne tun ma wari de sɔrɔ, mais Ala ye n gɛrɛsɛgɛ. N nana de ko n bɛ na o de d'i ma. Ala y'i gɛrɛsɛgɛ don n bolo ba kɛnɛ filɛ. Nka a ye bi sɔgɔmada in na ta yɛrɛ yɔrɔ ko mun sa ne fa i ka dugawu k'i ye. Bon ba kɛ mɛ n b'i ka dugawu fɛ. Dugawu minɛla ka ban. Ba o ɲɛna. O diyara n ye. Bamanan ko ten. Dɔnkili kolon dala a t'o la dɛ. Fo a dalaminɛlibaga a b'o de la.
ba ne garsige dunan de la gadima e boye ko ni na kuma ne yi fo ka ni sira wari ka di boye sa ni ri di la gare mi boye ri ta ni bone fitu ni kam na ya ni da wari ne yi sira ba fa ni wari to wari ne be ni na bo o wari no ate wari ka fa no lo ataka fa jeli no ndema mu fie alla ma duwa ke yara ngamina kangaran dai ije ni danga den ngana ikele ne inshallah ba o duwa ke ni mashallah ira de bene ya war ko kuma fo fobi eni dogoni ay shagara dunala onara wajja ko ale mako wulu aga wulu sa original de la so no to ore mako tene la re grand frère ba ya wa abado ba ala ko ni garsige dun ne o dima ba wari ka ni mo to ni bo am fe don go fene ba garsige fo ni ne bene ni na bo no do fe nyere e ma ye ndi sal mi so jara ha an kana ka ba ne ah hankili ba mu da sawi jitabi bo e bisu go fone koro nyana sa ulu ala kuma ba nde ba do ni di sen aga ba fa ka danga de no no ya hani to ko nyo na me ni ta ka ko no jija ikane ba ka ta injila ba do ke ay dem sonu ni ha e bona kita chakora nuna tanno ha ira kono ay chakora nuna ba wa ere bisku do do ko o ma ba ko wakati ko nan na awa ala ga yo kuma ma ba ko do wardi ya ni ju tomato no war baso ne to do ke ne sawra ji ta ka ni ta bana ka ba ni ta wala bi kala sawra ta no ba ko ga do ba ta inshallah kini ma da danga de fere ala go ira ma danga de mina ira la ka fo ali ni ta kini ne da ale banga ale mani bangu agla ka baga baga ni sala ka yi ko ni to ni seni la on voit les oli folo grand sœur te ba ni black ma mu ni ta banga black fe war bi ne mo ko war law to ne be sala fa to ka war ni ma ba ko war ta ok o sa yo to ni ne wuli kada ne wula don ale don anki ne wula amena don dero fa se ko tuna no ma kana re fa se ko ya sigla ta no nuna kuma fo ala me kana ne ra kila ne ka ki me dimbe jaire la me ni de don na tere e la wuli sanfe e war de ma do ne do chama ki ka ni so ja ko so adu ne ra ni so ja ko du ne ngam ande ma fa ni ne akila mo kuma fo mo ko ki kuma jaire na lu ne dimbe nande akila mo mo ki ma ja lu fara ba e te kuma mo inde mo alle ma wati bli e ka na do ma fo no kala ka ni chese ni sangan wati ma wati ni ma no kuma chama ko to do ne mo ko wati la kam ne ra wati ma fo bi ma do ni ma ba ne tana to fo e ga ne la si war ko kuma la kabin domna ne war di ma ba fo bi ne ma war wele sɔrɔ tuguni o la ne ma se ka na wari di ma o mu kuma ke bo fo ne e de ni to ni ka a ni te ni ma so ka ni to ka wala la ne mo ko te war jele na ku no ko war ni ni de so to ka no ni ka ni te ni ma so ni to ka wala la ya fam kuma chama te ne ko wari ni ne marché
wa k'i ye kelen ni siyɛ kelen ko a banna o t'a bannen don saga ni waati fo ka taa ni bin don na fo ka taa e yɛrɛ bin don na ko saya sa wari ko de bɛ sen na sa e ka saya walima ne ka saya n'o ka wari in na. Ba n bɛna fɔlɔ. taa di ne ma a fa ma ka wari di a b'a fɔ a to yen ne de y'a balo ka aw kɛ fɛn bɛɛ an b'a bɔ ɲɔgɔn na. Satan, Satan, ne mago b'i la dɛ. Satan, ne ma i ka pati fitinin kɛ n ka ala ma taa pati o tɛ bolo pati bɛ 50 40 kɛmɛ e bɛ dɛsɛ pati la f'i ka jɔ sata pati lagare pati bɛ yala yala la dɔgɔninw de la pati. Satan, i fana sa a faamuya sa e b'a dɔn adamaden fɛn i bɛ se ka fɛn bɛɛ bɛ se ka k'i kun i bɛ taa sɔrɔ fɛn fitinin dɔ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ o t'i bolo ne bɛ nin ɲininka pati la o ma se nin kuma ninnu na i fana sa. Fɛn bɛɛ de fɛn fitinin bɛ tugu fɛn fitinin bɛɛ de ye fɛn foyi de tɛ bolo i b'a dɔn an ka n'o pati t'a di dugu yɛrɛ jɛra sa ɛri jumɛn bɛ yen nɔ an ye nin de la hali se ka bugu ma jɛ. Satan, i kalikan don k'i tɛ pati ne ma. A ka ɲi ne bɛ n da o. Mɔgɔ tɔw muso bɛ se ka kɛ du kɔnɔ hali n'i ko k'a ka pati sini ma n ka ca a bɛ sini ka kuma f'i ɲɛna a kuma banna ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ. Banula. Banula. Satan na yan. Baru kan lagi deh. Parla. E kɔni e ka wolo kala ne bolo tori ka kimi ala i bɛ se parti ba in de la i fa k'i ka wari de ɲini ka d'a ma i ma sugu la e k'a lajɛ e ka sabara f'i kunsigi ale ye wari min bɛ na ale de don. Bɛɛ bɛ wari sɔrɔ sa sɛga bɛ wari di ma. A bɛ taa bɛn ka bin kelen ya sɛga bɛ wari di ma cogo di ne tɛ sigi ɲɛ koyi wari ta ka bin n'i ko i yɛrɛ yɛrɛ sigi la hali kana bin si ne la wa wari i b'a ɲini ka na di ne ma e y'o sɛga a bɛɛ b'a ɲini ka na ne den bɛɛ ye. Ne yɛrɛ sɛgɛn n taa reposer. K'i reposer na i bɛna sɔrɔ i reposer o ne wari ne bɛ yan i tɛ fɔ n kɔ. Satan, ne kelen dɔgɔmuso cɛ i parilen don dɛ. Satan, bien vrai que i ye n dɔgɔmuso ye mais ɲɛnamaya la balimaya la mɔgɔ man ka ko dɔw kɛ i balima la
ye ko dɔ kɛ n'a ye n tɔɔrɔ mɛ n'i kun y'a kɛ mɔgɔ wɛrɛ ye o tigilamɔgɔ kun bɛ sa ne kun tɛ adamadenya k'a tigi fɛ Satan ala ma pati gansan e Satan bɛ min jɛ pati la a ye n tɔɔrɔ dɛ wa a ma bɛn ma fana walayi n'a fɔra ne ye pati lankolon ta ka n da tereke n'a ye sɔgɔmada in na Satan ma diya n ye walayi Saka i b'a dɔn ha i bɛ mɔgɔ kuma suli quoi n'a fɔra yen ala ma taa pati e bɛ dɛsɛ o la muso t'i bolo den t'i bolo foyi e bɛ taa dɛsɛ pati la ko n'a pati den ma fɛnɛ ka sabali sa dɛ bref ne yɛrɛ tun bɛ fɛ k'a f'i ɲɛna Saka a lajɛ i ka ɲɛnakala ka muso dɔ ta hali n'an b'a maa minɛ ka bila i b'a kalama e b'a la k'a fɔ k'i garisɛgɛ tɛ ka baara kɛ i tɛ ka se ka baara sɔrɔ n'i ye muso furu kɛ han a b'i garisɛgɛ da yɛlɛ hali n'an bɛ woroba kɔ k'a bila i ka kuma fɔ bala sigi a kuma fɔ ba ɲɛna ba yɛrɛ o bɛ diya ba ye fo ka faga Satan dɔ bɛ wari ko kuma min na ni ne ye nin kuma fɔ ba tɛna kuma wɛrɛ fɔ foyi fɔ buramuso ko ka di ba ye yɛrɛ la dɛ a t'a f'i ɲɛna de ye mun fɔ tiɲɛ don walayi ne y'a mɛn mɔgɔ camanba de da u ko ni garisɛgɛ sigilen don n'i tɛ ka fɛn sɔrɔ k'e ka muso n'i sera muso furu ye k'e ka muso furu ba ye ko ala bɛ dɔ fara i garisɛgɛ kan et pourtant tiɲɛ don koyi non n bɛ bɔ e kɛrɛfɛ sisan n bɛ taa ci fɔ ba ɲɛna cɛ n b'a ɲɛfɔ a ɲɛna cogo min na diya ba ye n'i y'i fɔ ba ɲɛna de a bɛ diya ye fo ka faga ok problème foyi t'a la Satan n bɛ na sisan saya ma i teliya to fɔ nata kolo bɔfu safu e ma daga e ma se hali pati sɔrɔ yɛrɛ k'e bɛ taa badala ko muso ko n'i taara ba bɛ kɔtɔrɔ wuli la fo k'i sa de bi kɔrɔ nata kolo njubi la n'i y'a ye n seri ma bi komi ne ne ma deli ka sigi ka nin kuma nasugu fɔ ne kun ye hakilina dɔ de ye ba komi ne de ye du denkɛ fɔlɔ ye e yɛrɛ i si janfara an ka du kɔnɔna in na ne dɔgɔmusow dɔrɔn de bɛ yan muso foyi tɛ du kɔnɔ hakilina dɔ kun nana ne la ne kun bɛ fɛ ka muso dɔ de jateminɛ cogoya dɔ la walasa k'o furu o ka se ka na don du kɔnɔna in na